de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Be Desamuru kalo tile 15 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi ka lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati selen a y'o bisimila. Desamuru kalo tile 14 san 2022 Burkina Faso kaw ka wasablo nyama ni o ye Dr Ousmane Boguma ye Dr Ousmane Boguma anana an ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la sa an ka faba kɔnɔna la yan nɔ a bɛna tile 3 baara la ni a jɛɲɔgɔn yɛrɛ n'o ye colonel Maliki Jaw ye colonel Maliki Jaw yɛrɛ ye an ka wasablo o nyama ye ni o ye CNT a kɔni nana waati min na sa ni a jiginna an ka pankuru jigi kɛnɛba la n'o ye Modibo Keita ye a bismillah an ka CNT ɲɛma fɛ n'o ye colonel Maliki Jaw ye ni jamana fila ni o ye Mali ani Burkina Faso ye u ka laɲini ye fɛn min o de ye ka se ka an ka politiki ka taa se an ka lakana kɔɲɔ ma ni ka olu sigi sen kan. Desamuru kalo tile 13 kana se Desamuru kalo tile 15 ma fɛn min ye yuruguyurugu kɛlɛli ye an bɛ o dɔgɔkun o kɔnɔna la walasa ka se ka dugulamaw ni ka yuruguyurugu kɔlɔlɔ ni ka o yira olu la o baara olu labɛnna o clé fɛ o clé ye ale office central la de lutte contre l'enrichissement illicite ye a baara kɔnɔna la sa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka yuruguyurugu kɔlɔlɔ ka o yira maaw la u y'a yira ka fɔ k'anw ka jamana yɛrɛ yuruguyurugu la a bɛ t'i jɔ fo jamana 136 la o b'a yira ka fɔ ko yuruguyurugu kɔni ye tiɲɛ ye ba Mali b'a ale kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'Ala ma hinɛ la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale denkɛ n'o ye honorable Karim Keita ye Karim Keita kɔni ye a yirala lamɛrikɛnw ka waribon tigilama fɛ Desamuru kalo tile 9 tɛmɛnen k'a fɔ ko a kɔni tɔgɔ bɛ sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min ni maaba 40 kɔni bɛ a la n'a yirala k'a fɔ ko olu kɔni sen bɛ yuruguyurugu koɲɛw la ani k'u ye dankari buna hadamadenya hakɛw ta siraw olu la o kɔni kɔnɔna la sa Karim Keita a ye kumakan ni ka o bila Karim Keita min yɛrɛ ni ale bolilen ka bɔ a fa jamana o kɔnɔna la kabini a fa kɔni dan sigira ale ka fanga la Karim Keita ka fɔ la ko ale kɔni dabali banna États-Unis kaw ka ni kunnafoniya o la ko n'a fɔra ko i bɛ maa kɔni ni ka ale nɔ minɛ ko la komi i ma se ka tigilama yɛrɛ ni ka ale ɲininka la a ka se ka daluyaw ni ka olu di ko fo ka taa fɔ kɔni ko daluya kɔni sɔrɔla nin ko in na ale kɔni b'a yira ka fɔ ale kɔni jabajɛlen do nin ko in ale la. Walasa ka se ka maaw n'u bolominaw ni ka olu kisi an ka finitigilakaw olu kɔni wulila ni ka u jɔ karogɛlɛn jinɛ tigilamaw olu kama ka sababuya kɛ u tun kelen do ka dugulamaw ka baganw ni ka olu minɛ la misi 505 u kɔni y'o o de minɛ dugulamaw o la o kɛra dugu min na sa o de ye Gunbaka Daka ye Gunbaka Daka ale bɛ jɔlen bɛ sigida o la ni dugu kofɔlen bɛ Mopti o lamini na u ka mɔmɔli yɛrɛ kɔnɔna la sa kalo 1 kɔfɛ u kun ye fɛn min ye bagan
kɛmɛ wɔɔrɔ ni ka o minɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu la o fana kɛra Mopti mara kelen na nka nin bagan 505 n'o sɔrɔla misikunda sa u ye olu kɔni ni ka olu minɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw la ka sababuya kɛ u kun ye a minɛ dugulamaw la k'o bɛna kɛ olu ka jaga ye. Karamɔgɔ Jawoyi Tarawele ale de kɛra donsow ka ɲɛmaa ye nin wagati na sigida 4 na o kɔnɔna la u ye a ka donso fini ni ka o don a la sa sibirido décembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 a kɔni baaraw kɔni ɲɛnajɛw olu kɛra Saba terrain o sanfɛ. Buguda 80 de bɛ yen nɔ buguda 80 yɛrɛ kɔnɔna la sa fɛn min ye kaba kɔni caman de tun bɛ a kɔnɔ ka taa se bolimafɛn sen filama tasuma kɔni donna nin bɛɛ la ni ka ale jeni o kɛra décembre kalo tile 5 tɛmɛnen a kɛra an ka ale bɛ balaye ale bɛ Sakabari sigida o la nin dugu kɔfɛlen bɛ Kati ale mara la nin dugu in ɲɛmaa ka fɔ la sa ko u ka balofɛn minnu kɔni fana bɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ olu ma kan fɔlɔ o balofɛn ninnu kɔni tasuma donna ale bɛɛ lajɛlen na nka u bɛ se ka fɔ tare yɔrɔ min na maa kɔni ma bɔnɛ ani na nka u bololaminɛw kɔni tasuma taara ni ale bɛɛ lajɛlen ani wagati na ma se ka dɔn fɛn min kɔni kɛra tasuma ale sababu ye ka hakili jigin ka fɔ ko décembre kalo tile 11 tɛmɛnen sanba kule kɔni nana nin dugu kɔfɔlen ale la su nɛgɛ kaɲa 3 o wagati ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 7 ma. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ décembre kalo tile 13 tɛmɛnen fɛn min ye coronavirus boloci tako 2nan baaraw kɔni o daminɛna olu fɛ yen nɔ min ni kabi septembre kalo tile 26 kana se octobre kalo tile 5 ma u bɛ a baaraw olu la kɛnɛya ɲɛmaa ka fɔ la sa ko maa 2085 de bɛ yen nɔ coronavirus boloci kɔni kɛra olu la Gawo n'a lamini o kɔnɔna la. U ka fɔla sa ko maa 200 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ minnu ni coronavirus boloci kɔni kɛr'u la olu de faral'u kan ka se ka maaw ni ka olu dɛmɛ ka boloci. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛ kɛra ni kunnafoni damadana bi ka da aw kulo kan yala n ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nalen don tungarangew olu lafiyali kama tunga lafiya ka cité tako 2nan tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 3 o de ye sanfɛ cité in terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de wa 15/20 o de fɛnɛ don cité in terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɛbɛn wari 4,100,000 n'o b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka o di terrain ale bɛ k'i ta ye o yɔrɔnin bɛɛ n'a t'i bolo fana i b'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 572 san kelen o kɔnɔna la i ka terrain ale bɛ k'i ta ye o bɛ bɛn sɛbɛn wari 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya ma u nana aw lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungarangew o tuma la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.